Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibati an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ko waliɲuman dɔn hali ni nin dana in gosira i k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maana o don nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye Hamɛdi Jakite a ka wuli ka jɔ kɛ kunnafoni min ni sɛbɛnnikɛlaw y'a banba suko ni dugusɛjɛ cɛ an b'a dakolo walo sisan karamɔgɔ dɔ la na bala tugo bɛ di Wajibati ne bɛ n bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula o don wajibati i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan wajibati jateminɛlaw y'a ye k'a fɔ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan fiyewu Laya Jara nin y'a ka fatiri ye Laya ko surunin donba minnu bɛ Sumahila Bube Mayiga nɔfɛ u ye barodasigi kɛ barodasigi in ye u ka dusumakasi ani u ka kɔlɔsili ka ɲɛsin diɲɛmaa k'a mɛn hali i k'a dɔn kɔlɔsili minnu n'u y'o kɛ fɔlɔ o de Bube Mayiga minɛ cogo wulikajɔ minnu kɛra ani jateminɛ minnu kɛra jamana yɛrɛ bɛɛ bolo min ka n'o ye sariya taabolo ye sabula n'a fɔra i ye jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiri bi kɛ wajibati i k'a dɔn kiiribulon haute cour de la justice o de kan ka kɛ olu yɛrɛ fana ka yamaruya bi bɔ bulonba de la an dun bɛ donni min na i ko bi o caman bɛ yen min kɔni o lamanen tɛ nka procureur général i k'a dɔn fana ye saratigi ye o de ye minɛni ta ni ka ɲɛsin Bube Mayiga ma a ko an bɛ don min na ko bi Sumahila Bube Mayiga a degunnen don degun in barika ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ kasobo min kɔnɔ wajibati i k'a dɔn a ka surundonbaw kɔni y'a jira k'a fɔ a n'o man kan kasobo min ni min bɛ Bamakɔ maa 300 bonyanko kasoladen o de b'a kɔnɔ a k'o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa 200 ye olu bɛɛ lajɛlen maa fala karakiw de ye u ko minnu ma terrorisiw o 200 bɛɛ kasobo in kɔnɔ wajibati o fana ma bɔ yen a k'i k'a dɔn min ye kaso so yɛrɛ maa 76 so kelen kɔnɔ so kelen in dun kun dabɔlen don maa 30 de kama nka maa 76 de bɛ so kelen o kelen kɔnɔ Bube i b'olu cɛla a ko n'o fana i bɔ yen min ye Sumahila Bube Mayiga a ka avocat ka fɔ la min ye fundini ye wajibati i k'a dɔn yɔrɔ suma min ye ayiwa ɲɛgɛnw ye a k'i k'a dɔn n'i taara bi masa segin Ala ma sabula ɲinɛw ani jatakulu olu de bɛ boli ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ni ka tɛmɛ u sanfɛ a k'i k'a dɔn damanda kɛn bɛ sababu ye min ye Sumahila Bube Mayiga ye sabula faama kɔrɔ don wajibati i k'a dɔn ninkun yɛrɛ ani farikolo i k'a dɔn ka ɲɔgɔn sɔsɔ min ye hakili i k'a dɔn fana sɔsɔlen don sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira avocat y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bi Sumahila Bube Mayiga kan o tuma a ka kɛnɛya farikolo la wajibati i k'a dɔn o ɲɔngirilen don bi kosɛbɛ f'u yɛrɛ siranna ni k'u jatigɛ maa minnu kɔni bɛ ko ɲɛdɔn wajibati i k'a dɔn n'o ye kunnafonidila karakiw ye olu kɔni ye ɲininkali caman dengun i k'a dɔn avocat ninnu na Sumahila Bube Mayiga u y'a jira k'a fɔ olu bɛ min ɲini wajibati o de ye lafiya bɔda ka d'a ma yanni kiiri don cɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka kiiri i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ ka ban sɛbɛnfuraw farala ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to kiiri yɛrɛ don bi fɔ a ka kiiri ka kɛ n'o tɛ a bɛ yɔrɔ min wajibati i k'a dɔn min ye degun ye farikolo degun hakili degun i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sumahila Bube Mayiga la o tuma olu bɛ lafiya bɔda ɲini lafiya bɔda min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ yanni kiiri don cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'a la ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula la lettre du Mali jamanadenw ka bataki karamɔgɔ daba tun ne bɛ n tigɛ don fasiriba n'o ye Jean Goyita a ko vérificateur ka rapport 2020 jamanakuntigi a ye sɛbɛnfura sɔrɔ Fasiriba ko a ko nin jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ min b'a to an ka jamana wariko a dun wo n'a bɔ wo jamana baara yɛrɛ bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛn na karamɔgɔ daba tun majɛ bɛ fan jumɛn fɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli baara boloda Fasiriba ko Ala ye maa min garisɛgɛ dɔ la an bɛ don min na ko bi o de ye Sanba Alhamdu Babi n'a ka cɛdenw karamɔgɔ daba tun san 2020 u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali foroba baarakɛyɔrɔ ka taa fara kɛn yɛrɛ o kan u donna ni ka munumunu salo boloda sɛbɛnfura min n'u y'a larawuli k'a dilan a bɛ t'i jɔ ɲɛfɔrɔɲɛ 182 la Fasiriba ko u y'o ta ni k'o di jamanakuntigi ma n'o ye colonel Ashimi Goyita n'i y'a kɔnɔ kumaw lajɛ karamɔgɔ daba tun a bɛ maa siran kosɛbɛ sabu san 2020 tuguni o kɛra ŋanamu yuruku dunko juguya ye faso Mali kɔnɔ Fasiriba ko a ko u ye don ka bɔ kɛ yɔrɔ caman na min ye don ka bɔ 12 ɲɔgɔn na ye o kɛra wari dunkow kan karamɔgɔ daba tun u y'a ye k'a fɔ a kɛra jigi wari ye u ye
don ka bɔ wɛrɛ kɛ tuguni min ye taama siɲɛ 22 ye o fana kɛra min ye gouvernance n'o ye mara yɛrɛ kɛcogo karamɔgɔ Daba Tunkara o fana kɛra majɛnbeleba ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ nafolomugu ninnu taara ka bila jamana ka foroba baarakɛyɔrɔw la n'o ye sira dilanko ye n'o ye jamanadenw yɛrɛ mago bɛ fɛn minnu na karamɔgɔ Daba Tunkara min ka taa bila covid-19 la a ko k'a kɛra bafa ni kilicɛ ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw tun cɛra ni min ye u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ olu kɔni ye nafolo don ni k'u da nɔrɔkɔ karamɔgɔ Daba Tunkara bolodengɔni taara k'a ɲɛsin u ma min ye primature n'o ye premier ministre Dagaro ye karamɔgɔ Daba Tunkara o dafu kuma ko jateminɛ b'a nɔfɛ fasiriba ko min ye san 2017 karamɔgɔ Daba Tunkara ka taa bila avril kalo o tile 10 na i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra dafu nɔfɛ primature la o kuma ni ka taa bila janvier kalo tile 2 san 2022 san 2018 karamɔgɔ Daba Tunkara o bɛ fɛn jumɛn maana a ko min ye dafu ye karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ jateminɛ min kɛra nɔfɛ o kuma jateminɛ fɔlɔfɔlɔ o de ye miliyari 1 ani miliyɔn 42 k'a y'o nɛmu fasiriba ko o kuma ɲininkali taara ka dafu sɛgɛrɛ jateminɛ miliyari 1 ni miliyɔn 42 a taara min a y'a yira k'a fɔ a y'a yɛrɛ dépanner a ko n'i y'a jateminɛ miliyari 1 ni miliyɔn 42 in o kuma k'a ma taa dɔwɛrɛ la koyi o de ye primature minɛnw sanni ye premier ministre ka taama k'a donn'o de da fɛ fasiriba ko o kuma premier ministre ka taama o ye taama sugu jumɛn ye sɛbɛnfurama y'o la fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye hali bi dafu yɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ jateminɛ filanan kɛra ti jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 16 bɔɲɔngo o fana taa yɔrɔ ma dɔn fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Mali ale ka lasigiden so min bɛ Brazzaville o kuma jateminɛw taara k'o sɛgɛrɛ ambassadeur miliyɔn 391 kuma ko fana tunnen b'o nɔfɛ fasiriba ko a ko Mali ka lasigiden so min ye Caire Egypte jamana kɔnɔ miliyari 1 miliyɔn 16 fasiriba ko o t'a bannen ye dɛ a ko hali bi n'i y'a lajɛ Mali ka entrepôt sénégalais miliyari 2 ani miliyɔn 59 fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye hali bi wari donna u tɔgɔ fɔlen bɛ a ko n'i y'a lajɛ tuguni Soma Pep an ka jamana in kɔnɔ u y'o fana sɛgɛsɛgɛ miliyɔn 600 ani miliyɔn 78 Soma Pep Soma Jep bɛ yen Soma Pep bɛ yen Soma Jep karamɔgɔ Daba Tunkara fasiriba ko a ko n'i ye kow lajɛ Soma Jep la o kuma miliyɔn 600 ani miliyɔn 78 o majɛ bɛ yen fasiriba ko hali bi Ageroute miliyɔn 800 ani miliyɔn 95 o wo bɛ yen fasiriba ko hali bi Anazaya karamɔgɔ Daba Tunkara miliyɔn 600 ani miliyɔn 26 ye fasiriba ko OPAM n'i ye jateminɛ kɛ san 2016-2017 min kɔni majɛ min fana kɛra OPAM na karamɔgɔ Daba Tunkara o ye miliyɔn 800 ani miliyɔn 30 ye fasiriba ko hali bi a ma ban Sukala min ye Dugabugu majɛ min fana bɛ san 2016 17-18 ka taa bila 19 sɛgɛsɛgɛliw la majɛ min bɛ o de ye miliyari 8 ani miliyɔn 92 o de tunnen bɛ yen fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara Buguni ale mairie n'i ye jateminɛ kɛ min ye san janvier kalo tile fɔlɔ san 2017 ka taa bila décembre kalo tile 31 san 2019 o kuma jateminɛ min kɛra Buguni o mairie la o ye miliyɔn 200 ani miliyɔn 5 ye a ko nin sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra bureau du vérificateur général fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a taara ni k'a di Assimi Goïta ma Assimi y'a yira k'a fɔ a n'a ta k'a di an ka jamana kiiritigɛlaw ma o kuma maa o maa ko de tɔgɔ bɛ nin kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛ wele k'u ɲininka n'a jɔra min na ta fara Bube a n'a jɔɲɔgɔn ka kasobon kɔnɔ sigaso la foni filani an ye min bɔ la lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate namu foloma o kana jigi baramana ugu bɛ n'a bɔrɔ don nin ye tiɲɛ Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Kamara Wajibate namu tiɲɛ don jamana in kɔnɔ sonba kulew bi yan ŋanamukɛlaw bi yan binganikɛlaw bi yan Wajibate nka ni min fana jɛra ni baara min kɛra ka ɲɛ o fana ɲɛfɔli o kana maa tɔɔrɔ Wajibate i k'a dɔn wulikajɔ bolo ka san 2019 i bɛ k'a tile la a fɔra ko mobili 100 min ye blindé 100 ye min n'u k'a ma ko Tifon MRAP min bɔra Émirats Arabes Unis Wajibate a kuma tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko sa ma tiɲɛ kalo jate ti dɔn min ye ayiwa karisa man di ye walima ko yɛrɛ ɲaaminen bɛ sɔmin kelen don jamana faama caman ye namaratɔ ye o tuma nkalon ni namara an k'a bɔ k'a bi fa bɛɛ fɛ
hali karisa to abitɲɛ i b'a dɔn b'anw bɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ma dab'o kama jamana jɔli Wajabate k'a dɔn sɛbɛw ni ɲuman bɔ ɲɔgɔn na min ye Émirats Arabes o ye ɲuman ye o don min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko dalu minnu b'a bolo dalu filɛ a ko min ye kabini kiiri daminɛna jamana marché ko la Wajabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni b'i sɔn i ta dama fa nka karisa i k'a dɔn walima karisa ka karisa man di n ye na ka nin fɛn nin waa kan waasa i k'a dɔn a to a ka tiɲɛ hali n'a sɔrɔla i k'a dɔn a tigi jɛlen don panbara a ko Émirats Arabes mobili 100 min n'a sanna ye Wajabate k'a dɔn mobili in sɔrɔ cogo a n'a sanna sa cogo min na a wulibali dalen filɛ i tɛgɛ nin ye ngami a ko ayiwa wulikajɔ bolo kan min ye gɛlɛya ye a ye jamana sɔrɔ kosɛbɛ i k'a dɔn fan o fan n'an bolo ka taa ye dɔɔnin dɔɔnin Wajabate dɔɔnin dɔɔnin wulikajɔ nana bolo tɛ se ka jateminɛ kɛ min ye arabu jamana ye jamana min bɛ n'u k'a ma Émirats Arabes u bi hinɛ seba b'u ye ni maa ɲɛnama sɔrɔla an ɲɛ maa min bɛ se ka kuma ɲɛnama f'u ye walima arabuw ka bonya bɛ min kan a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn jamana ka nafaba sɔrɔ u ka dɛmɛ ta ka jamana sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko filɛ a ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a donnama in kama i k'a dɔn Mali ka lasigiden dɔ tun bɛ Émirats Arabes u k'o den ma kɔlɔn Wajabate k'a dɔn ayiwa jamana ɲɛmaaw nana wulikajɔ bolo da ka kule k'a bɔ kɔlɔn na Wajabate sabula a donnen du fɛ kɔlɔn ye cɛ min ye ani arabu i k'a dɔn bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani bonya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini kɔlɔn yɛrɛ kɛra lasigiden ye Wajabate i k'a dɔn farafinde min de la k'a ɲɔgɔnna bonya sɔrɔ kɔlɔn kɔni ka ayiwa arabu faamaw k'u ladɔnniya n ka jamana nin gɛlɛya b'a la a faama dɔw kan ka taama kana Wajabate sina ka daba yɛlɛ ten vugaw i k'a dɔn arabu basi ani ɲaamɛ sogo Wajabate k'a dɔn ko sarada fa bɛɛ lajɛlen kama sɛbɛnnikɛla ko Wajabate k'a dɔn Mali ma min sɔrɔ san 40 arabu jamana na tile kelen a ɲɛnabɔlen filɛ ne ten ngami Wajabate k'a dɔn ko jɛlen don a bɛɛ lajɛlen bɛ kala kan sɛbɛnnikɛla ko a bɔ kuma mana lakali ni nkalon b'a la walima tiɲɛ b'a la a fɔ ko ɲuman a fɔ ko jali Wajabate k'a dɔn a tiɲɛ ni nkalon bɛ a ko sabula a donnama in kama degun min bi jamana na mobili ko manga jamana mɔgɔ bɛ blindé de la minnu bɛ se ka sɔrɔsiw donni ayiwa min mana yɛlɛ hali mugu kan n'a wuli man di Wajabate jamana mɔgɔ b'o de la u dun b'a dɔn k'a fɔ min ye nafolo ye n'i ma warijɛ b'o sɔrɔ man di wulikajɔ bolo kan Wajabate k'a dɔn a jamanakuntigi nana wulikajɔ bolo da min y'a ka premier ministre a don filajɛ don Bubu Sise a ye minɛnw guru Wajabate k'a dɔn a ni ka Émirats Arabes sɛgɛrɛ Wajabate fɛn min b'a a bɛra ka min ɲini i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ka t'o bolo da o y'a sɔrɔ min ye Mali ka lasigiden min bɛ kɔlɔn Bukari Wajabate a ye kɛnɛ fura k'a jɛ sabula danaya min b'a ni larabuw cɛ larabuw bi bonya min da kɔlɔn kan a fanga ka bon kosɛbɛ farafin ambassadeur tɛ yen min de la k'a ɲɔgɔnna bonya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ma min ni Bubu Sise sera a y'a fɛlataw fɔ Wajabate k'a dɔn arabuw ka faamaba min bɛ yen o y'a wele o y'a sɔrɔ min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye Mali kun y'i bolo maana bɔ blindé dɔ nɔfɛ o blindé in kun kan ka bɔ Sud-Afrique den 100 Wajabate k'a dɔn Sud-Afrique ye min fɔ i tulo fɔlɔ a kelen o kelen miliyari kelen Wajabate i k'a dɔn a den 100 o tɛ miliyari 100 ye Wajabate o de kun fɔra sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni premier ministre sera arabuw ma ka kuma in fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a b'u dabi Wajabate k'a dɔn ayiwa gɛlɛya b'an na min ye jamana ye ko caman kelen bɛ k'an sɛgɛrɛ o kuma an kɔni nana i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye dɛmɛ ye n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a k'o ɲɛfɔ an ye o yɔrɔ bɛɛ Wajabate k'a dɔn arabu faama n'an ka premier ministre u nana wulikajɔ boloda kɔlɔn Bukari Sidibe i k'a dɔn ale bɛ to ka dogodoni kumaw fɔ min b'a to ko yɛrɛ bɛ ɲɛ n'a bɛ dilan cogo min na ka ɲɛ Mali bɛ nafaba sɔrɔ Wajabate o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na arabu faama y'a jira an ka faamaw na min kɔni ye sisan ye taa kana t'a la warijɛ min bɛ n bolo ni m'o d'i ma dolari wari miliyɔn 250 i n'o bɛ taa miliyɔn 150 dolari wari n b'o fana d'i ma Wajabate o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la blindé ko ma ɲɛnabɔ dɔ fana sɔrɔla k'a bila jufa kɔnɔ a bɛ na so sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ Wajabate i b'a ye k'a fɔ blindé ko min n'o kun kan ka ɲɛnabɔ arabuw yɛrɛ de laban nana bila Mali ɲɛ blindé bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min Wajabate i k'a dɔn a sanba a feerebaa dɔ bɛ yen u ka so ma o de kɛra sababu ye Mali ka tɔnɔba sɔrɔ blindé in sanni na miliyari 61 i ye kuma in mɛn wa
sɛbɛnnikɛla ko a ko di Wajibate a ma da o ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ miliyɔn kɛmɛ 4 Wajibate k'a dɔn ayiwa bilenden ninnu sanni taara bɛn o ma arabu minnu ye wari di olu yɛrɛ de labanna ka feereba dɔ jira Mali la a y'a sannifɛn nin da dabija sabula an b'a fɔ a ye a ka caman bɔ a la a ye waasa an na nafa sɔrɔ Wajibate k'a dɔn ayiwa tuma min bilenden wari ko n'a kuma bi fɔ Wajibate k'a dɔn wari ma minɛn ma san i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ dɛ wari in nana Bamakɔ de kuma in mɛn dɛ wari in bɛɛ lajɛlen de nana Bamakɔ ka na bila Mali trésor kɔnɔ a dira maa ma wa maa y'a tɛmɛ dɔ ya maa si ma ye wari in nana Kɔlɔnba kalama wa abada Wajibate wa ko kɛcogo filɛ a ko wari in bɛɛ lajɛlen nana bila Mali trésor de kɔnɔ Mali faamaw a k'an ka sara cogo min na wari k'an ka taa sira min fɛ olu de y'a kɛ Kɔlɔn tɛ wari bɔbaa ye ale tɛ wari dibaa ye wari ma d'a ma Wajibate k'a dɔn a ko kuma tiɲɛ yɛrɛ fili kɔrɔ nin sɛbɛnnikɛla ko bilenden 100 min kɔni n dɔwɛrɛ ma fɔ dɛ min kɔni bɔra Dubaï jamana n'olu de y'a wari di n'olu de y'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a dɔrɔmɛ kelen ma ci maa si tigɛ wari tara ka n'a bila Mali trésor de kɔnɔ ten gami ni de kuma ni wari kɛra tunu bɛ ɲi a tunu n'a faama minnu y'a wari bɔ ni de kuma tiɲɛ nka a ka sɔrɔ a ka ɲɛnabɔ joona o sababu ye Kɔlɔn Bugari ye Kɔlɔn ha filakɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko den ɲuman caman bɛ jamana in kɔnɔ o don Wajibate i k'a dɔn mugudun tɛ barafɔ sa a ko jamana in i k'a dɔn a kɛn bɛ tonso jamana ye sabula bɛɛ lajɛlen dulonnen bɛ k'i kan suli Wajibate maa ti maa dɔn bilen nka min ye min kɛ min ye jamana in kɔnɔ Wajibate o dɔnnen don kadiribaw ani jamana faamaba dɔ bɛ yen i tɛ k'i bolokɔni ɲɛsin olu ma diɲɛ foyi la dugukolo sanfɛ ka da tilennenya ani baara kɛ ko ɲuman kan Wajibate a ko n'o tɛ jamana in so ka ca a faama so ka ca o tɛ nkalon kojugu o tɛ nkalon ye dɛ kojugu premier ministre nana yɔrɔ min ka taa kaso la yalɔ kɔni Suwandi da ye o ye ni mun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tugura ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ l'œil du Mali maliden ɲɛden fasiriba n'o ye Bala Tunkara karamɔgɔ Daba Tunkara a ko Asimi Goyita colonel Asimi Goyita karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɛ sɔn ka sen da jamanakuntigi kɔrɔ dɔ sen da nɔ la n'o ye Ganakaw ka masakɛ ye John Rawlings fasiriba ko a ko munna min misali bɛ ta colonel Asimi Goyita ale ni John Rawlings ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko dɔ wɛrɛ tɛ sabu Gana masakɛ John Rawlings ale bɛna masakɛya la tuma min na Gana kun bilisa ɲagaminen don karamɔgɔ Daba Tunkara k'a y'a tilen a y'a tilen bi an bɛ don min na ko bi misali bɛ ta jamana minnu kan farafinna bi ko Gana b'o jamanaw fɛ fasiriba ko colonel Asimi Goyita ani a jɛɲɔgɔn u ye fanga senkɔrɔma cɛ kɛ min kɔni san 2020 karamɔgɔ Daba Tunkara k'a daminɛ don fo bi jamanakuntigiya b'ale de bolo a nalen karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a yira k'a fɔ a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali furan ka jɛ pas kolonkolon min tun bɛ kɛ Mali kɔnɔ ka kɔrɔ dɔ ka bɔ a la sabu a tɛ se ka ban fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara dunkojuguya min ye faso nafolo burujali ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye marakojuguya ye min ye jamanadenw lafuli ye karamɔgɔ Daba Tunkara marabaaw yɛrɛ k'u jɔyɔrɔ dɔn min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ dɔn a ko jɔyɔrɔ lankolon tɛ fiyewu fasiriba ko min ye Bala Tunkara ye a ko min ye colonel Asimi Goyita karamɔgɔ Daba Tunkara n'a sera ka nin k'a kɛcogo la a ye min fɔ jamanadenw ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko siga kɔni t'a la a bɛ don Mali tariki la fasiriba ko a bɛ don Mali tariki la ko baaraw ma daminɛ ka ban sabu min ye premier ministre kɔrɔ ye karamɔgɔ Daba Tunkara maa tun t'a dɔn ko min bɛ kɛ o bɛ bolo la n'i y'a lajɛ maa wɛrɛw minɛna karamɔgɔ Daba Tunkara nin bɛɛ lajɛlen misali dɔw ye a ko dɔw fana bɛ sen na a ko Mali furanin k'a jɛ karamɔgɔ Daba Tunkara dɔw wɛrɛ tɛ ko ye i b'i tulo ci k'i ɲɛ ci n'i ye maaw ka kuma lamɛn abada ko ŋaniyaw tɛ sabati sabu n'i ye Mali taabolo lajɛ ko n'a wulila karamɔgɔ Daba Tunkara parce b'a yira k'a fɔ ko dɔw wɛrɛ tɛ fɔ balimaya sira furu sira ka taa bila an ye kelen ye a ko min kɔni ye deli olu de bɛ bolo da a ko n'i y'i tulo jɔ o delikanw fɛ k'i tɛ se ka baara kɛ a ko an bɛ don min na ko bi ko Asimi Goyita y'o dɔn karamɔgɔ Daba Tunkara a tɛ maa ka telefɔni ta a tɛ maa lajɛ a tɛ maa reçoit o de ye kojugu da ye an bɛɛ tɛ sɔn ye o mais miyaru wayi o fana ye tiɲɛ ye mais le président commence à m'énerver pour que j'aille reçoit an bɛɛ tɛ sɔn ye koyi bɛɛ tɛ sɔn ye alors a mana kɛ cogo cogo ɲumanw ka ca ɲuman caman de bɛ an camanba de bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara Bala Tunkara y'a yira k'a fɔ colonel Asimi Goyita kuma a bɛ sira mun kan an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka jamana tilen k'a jɔ ka kalafili kura labɛn k'a di civil dɔ ma a ko n'o kɛra a ko siga kɔni tɛ min na malidenw yɛrɛ de bɛ sɔn ka wuli diɲɛ don dɔ k'a yira k'a fɔ colonel Asimi Goyita an b'i nɔfɛ tuguni segin kana masakɛya la sabu i tile ani masakɛ si tile ma kɛ kelen ye o tuma ko bɛ Asimi Goyita de
bolo nin k'a yira k'a fɔ ko masakɛ lakika don masakɛ dananba don karamɔgɔ Dabatungura a y'a nakun dɔn a ye malidenw ka dekun dɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ Bala Tunkara ale ka sɛbɛnni don Jabate yanni sɛbɛnnikɛla k'a fɔ Assimi Goïta ani John Yorolisi bɔlen don John Yorolisi fa n'a ba tɛ Mali kun tɛ Mali kɔnɔ yan o tun bɛ yan pour ka taa fɔ ani ATT bɔlen yan ye John Yorolisi bɛnna de ye o problème ye min a ba ye Amadu ye min kɛ ni ne ko a bara k'o de ladege ko Amadu dɔgɔtɔrɔso Amadu naamu furakɛli min bɛ kɛ sisan ni i bɛ wari a tɔgɔ di Césarine Amadu Césarine Gwanza Amadu Babili Amadu siraw yɛlɛ ɲɔgɔn kan échangeur caman de multifonctionnel Amadu Bamakɔta Amadu Seguta Amadu Orolisi y'o kɛ yan a fɔ dɔrɔn k'a b'a la k'i sen da Amadu sen da nɔ Bala Tunkara y'a filila a ka Amadu de fɔ Amadu de ye misali sɛbɛnnikɛla filila nɛgɛw kɛrɛfɛ karamɔgɔ naam Bala tɔgɔ bɛ di Jabate ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire o don Jabate i k'a dɔn ayiwa tosira tɔ ka guwan Jabate caman bi janga walasi la i k'a dɔn douane na Jabate i k'a dɔn taatɔ filɛ kaso kɔnɔ Ngami sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye cɛmancɛ fanga ye Jabate i k'a dɔn a ti ja dɛ min ye Mali douane ye ni hakili b'a la waati la essence baden min ye pétrole caman de ye Jabate i k'a dɔn douane u ni jagokɛla dɔw farala ɲɔgɔn kan Jabate k'a dɔn ayiwa min ye pétrole ye k'a nganamu in fanga bonyana a miliyari kasabi dagosi n'a fɔra ye a bɛ Mali kɛ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko douanier minnu b'o la Jabate k'a dɔn dɔnnen don a caman kelen bɛ k'i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn masa ye k'i yɛrɛ kɛ ngana ye Jabate k'a dɔn tɛgɛ datɔ filɛ u kan u b'a fara ka b'u kan na sisan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ni ka san damadɔ bɔ Jabate k'a dɔn hydrocarbure o de bi fɔ Jabate hydrocarbure m'a f'i ye ka ban a fɔ ko essence Jabate k'a dɔn taji min ye ayiwa Gana Tema i k'a dɔn o pɔri ka bɔ yen ka na n'a ye Abidjan port la n'a fɔra sisan dulokibatigi caman bɛ minɛn siri sa k'u bɛ taa ani Lomé port Jabate u nana ni essence caman de ye a hakɛ maa si t'a da dɔn Jabate k'a dɔn douanier cadre dɔw bɛ yen a caman kɛra faama ye bi Jabate i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛw bolo kan hydrocarbure Jabate i k'a dɔn u k'o de ma ko collision Jabate i k'a dɔn jamana i k'a dɔn a bɛ sɛbɛ kɔrɔ yɛrɛ sabula u ni jagokɛlaba dɔw bɛ n'a kan minnu ye pétroliers ye Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye essence donnen u sina ka taa suru dingɛw kɔnɔ ka na a jala jɔ dɔw sina ka taa u ta falen pétrole la dɔw taara u ta kɛ ji ye kabako nin kɛra Mali kɔnɔ yan kabako sɛbɛnnikɛla ko Jabate k'a dɔn ayiwa min ye station dɔw ye Segu dɔw jiginna ye Sikaso Zegwa ani yɔrɔ caman u taara essence caman de jigijigi douaniers yɛrɛw b'a kalama Jabate a se jamana ye miliyari dama min kɔni jɛ a fanga bonyana kosɛbɛ Jabate k'a dɔn sɛbɛnfuraw dɛ Jabate k'a dɔn de talen don ka wuli a k'i k'a dɔn o donnama in kama n'i ye sonyali kɛ bi i nana kɛ faama kura ye min ye douane na Jabate walima i yɛlɛla i sana yɛlɛla Jabate duloki faratɔ filɛ ka b'i kan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a k'o bɔ ka k'a kalama maliden dɔ bɛ yen denmisɛnnin ncinin o de tun bɛ jamana kɔfɛ Jabate o de sina ka na ten ka dara fara denmisɛnninw ɲuman ka na a dara fara ten po a dara faralen Jabate k'a dɔn haraba nin ko in bɛ dilan cogo jumɛn in na Jabate k'a dɔn u y'a nin bɛrɛbɛn ka sin ka taa datugu ten Ngami nka o y'a sɔrɔ tiɲɛni min kɛra jamana kɔnɔ a fanga bonyana kosɛbɛ o de la Jabate k'a dɔn a waati kelen u nana baarabolo dɔ sigi sen kan u ko min ma EBM u kun tɛ dɔwɛrɛ kɛ Jabate o de ye sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn n'a kɛra dossier n'a bɛ yen ni faamuyali mana na walima ayiwa i k'a dɔn gɛlɛya b'a la Jabate a ka ɲɛnabɔ o de la produit pétrolier Jabate i k'a dɔn a wulikajɔ n'a bolo kan min ye pôle économique mɔɔw ye sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen taara ka taa d'u ma ayiwa sarakati bɔ daminɛna sa o tɛ mɔgɔ ɲɛ o sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye wulikajɔ ye Jabate caman dalen bɛ bi ayiwa douanier kɔnɔ i k'a dɔn i wasalen Jabate i k'a dɔn i ka kokɔrɔ sanda a wulitɔ filɛ sabula sariyatigiw ni kiiritigɛlaw Jabate i k'a dɔn Assimi Goïta y'a juru la sɛbɛnfura tɛ yen min ye sandan ye k'a nɔgɔlen don a ka wuli n k'a bɛɛ ɲɛdɔn awɔ Assimi awɔ wa nin de y'a ka ko jan ye
ni jamana ma furan ka ja man koyi walibate namu ni ma minu nyake minye awajogokala minu be no ye petroliyo ye walibate ki ka don awa min woni ye fali abi ye saka koro sabako ni munye sobenye namu anyami za lo ka bo prétoire kono akabi bolla l'indicateur du renouveau parce que ba no ye la rédaction karamo daba tungora ako Mali gouvernement ale ni mamunu tungeme ka mugu ni kisata Mali jugala no ye estemani et plateforme ye karamo daba tungora okuma ko bembalia o dugu jembe parce que ba ko Mali ministre mumbe no ye réconciliation nationale no be colonel major Ismaïla Wake Kofo karamo daba tungora eko u diminita korodi u diminita koro ka sababu ke muye karamo daba tungora ale de koni Mali ka ministre mimeni kuma ɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko maa minnu tun ye marifa ta karamɔgɔ daba tungora sɛbɛnfura dɔ b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye accord de paix d'Alger min y'o kɔnɔ kuma ye k'o bato a ko jɛnɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ sen kan waati ani waatiw bɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye hakilinaw bɛ falen falen accord d'Alger tigɛnɔbila min kɛra Mali fan fɛ kan ka fɛn minnu kɛ banmancikɔrɔ ninnu fan fɛ kan ka fɛn minnu kɛ karamɔgɔ daba tungora ko hali bi k'a ko in balannen bɛ nka tile fila in na a ko sema ma o y'u kanabɔ arajoso dɔ la n'o ye jatubele ye karamɔgɔ daba tungora ni ka kumalankolon dɔ fɔ o bɛ mun de fɔ karamɔgɔ daba tungora o de ye colonel major Ismaïla Wake o kuma kulu ɲigina la olu fununa kɔrɔ karamɔgɔ daba tungora kulu b'a ɲini Mali gouvernement fɛ u k'a lafalen ni ministre wɛrɛ karamɔgɔ daba tungora u y'o fɔ ka da ko jumɛn kan u y'a yira k'a fɔ min ye colonel major Ismaïla Wake o kuma k'a y'a yira k'a fɔ Mali ka dɛmɛba dɔw la o kuma k'u kana ninnu reçoit tuguni ko sabu ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ ko drogue feerelaw don o kuma ko drogue feerelaw don karamɔgɔ daba tungora k'u ye Mali sigi a sentigɛ kɔnɔna la o kuma ko Mali juguw don o kuma ko kuma ni kuma n'u nana tuguni o kuma k'u kan'u reçoit parce que ba ko min ye nin rebelle kɔrɔw ye maa min kɛra nin kuma in fɔ b'a ye o de ye Fagak Al-Mohamoudou ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dimina ministre ka nin kuma in kɔrɔ ko mun na ko ministre bɛ olu kɛ bandiw ye parce que ba ko o kuma ministre olu kɛ bandi ye ministre olu kɛ maafalaw ye a ye olu kɛ drogue feerelaw ye o kuma ministre mun ye nin kuma in bɔ a da kɔnɔ k'a ɲɛsin olu ma dɛ k'olu n'o ministre kelen t'u sigi bilen abada tabali kelen na min ka Mali kunkanko kuma fɔ ko Asimi bɛ ko la a ka Wake falen joona ni maa wɛrɛ ye o kuma kɔni t'a la o n'u ni Wake tɛ sigi u ni Wake ka secrétaire walima secrétaire n'o na kuma karamɔgɔ daba tungora parce que b'a ko k'u ɲinɛnen don fɛn mun kɔ maa duuru mun jɛra ni ka Ibrim Boubacar Keïta ka fanga dafiri a la cɛ kuma kologirinba dɔ ye Wake min ye colonel Asimi Goïta ye ka Wake labɔ nin ministre so in kɔnɔ ko kɔni ye dakɔnɔ kuma de ko ni kɛli cɛ ka jan ɲɔgɔn na parce que b'a ko a ko min ye banmancikɔrɔ ninnu ye n'u bɛna u ni Wake bɛ sigi u bɛ kuma n'u ni Wake tɛ sigi o kuma ko Mali b'a ka hakilinaw kɛ dɛ Mali ka hakilina dun tɛ dɔwɛrɛ n'a ma k'a ja la karamɔgɔ daba tungora a bɛ k'a goya la kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu César premier n'i y'o min ka ban i mana kɛ diɲɛ baara o baara la i k'a dɔn a bɛ kɛ n'a fɔ ni kura fiyɛri la i tɔn ka premier min César Jabate namu i k'a dɔn n taara n nana dantigɛli caman don la i k'a dɔn Usaz Bare Tarawele an ka alimami an ka morikɛ an ye wele bila a ma sabula kunnafoni dɔ jɛnsɛnlen bɛ i k'a dɔn mawuludu kɔ kan Usaz Bare a ka se ka ayiwa a ɲɛfɔ an ye an ka faamuyali sɔrɔ a la Usaz Bare salamu aleykum
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حال؟ الحمد لله رب العالمين. شكرا الحمد لله. أيوة أستاذ باري إكادو كنا فني بولدو كابي ما سلامو بس يلمبه كم مولدو كنا إكادو أيوة نينا مولودي ما في كادو دوميندو بنجرا دومينغا وتمنو وفي أرجو جكافو أني أسيد عثمان مدان شريف أيدرا أمي بارك كوسبين وفي مولولا نينا دا أبي كرود مين لبد مين كلمة. alhamdulillahi rabbil alamin dabatu nguraka radio jakafo lama babela jirenfo malikono ani malikoka amafuko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin domin bolo dalen no o mawludi le 18 octobre kaduje le 19 là tenanata kaduje 30 là nin tene mo franco kaduje 30 là tabaraka ko bangili tay donc baptême o le 24 octobre kaduje le 25 octobre là. Voilà, il y a famille. Donc, Nina, avec 26 mars, la Kokura. Ah bon? Tu vois? Ah, pour chama muya de la carte que awa yoro reminde 26 mars. O kuna foni o sabatira? Kuna foni ma mpo ka foka avec Donimana. O kunte kuma jole mbaye. O kuna iri mari. Ayra kun trashi fika fe. Da kunya kele. Ajo balataro farla nyoga kwa kuma dinema. Kone ka nyinga yelma be kero jme akwa amirom na kum sisa ku atsika fuka be ken yoro na choi da ku yesebe ni famoma kama jabi folo me jabi nana abike 26 marsika inshallah abiketi usado kuma sai yangena ya sabla dun manan ko kuma ngole akunye machama aiwa hakli talo kadda sira ketuka ani yoro re ketugo o ikado modelembe mina o 26 marsi o kuma amsaka ka kadda ikapuma ka ka famya minye aiwa Usman Madan Sherif Aidara ka aiwa Mauludu sanwo sabi dele ka kero mi o 20 marsi ninanda bengera ka songera ma abike 20 marsi la nin kalo kletani shege no yin dene natai usaz na ala tuna dabatu ngora nam amba ashunye na mayachu amna ka koro ebita Sherif ka sense ka bwaka so mo mande bolo ninande mo manti bolo la ni mobli ko sanga mobili bi karkari ni ita fo shirbuka aka la jesa ka Allah kara feni do ako diti ako de mele bi anta ni ma flo da ayu zat ndenga mo ko no mobili re de fesa ma ke de plan ya be ni bi mobili ni na no te kier la dokera da batu ako angara mo ko kier la ko dokera ma je fay angara bu damadu na la to da ba ale gambala na ma le sanu bala de bale bulu bala min ga fata men afara de tew afara ne ko mare ti soro sa jamana ngor mi bi se ka shirbuka bobulula o ma ti soro ble tumera ayo zad donc aba shunyele ma inshallah na ke tiona ko ko kan modi la mi boko ku befu ka do ko be inshallah bare yani kawli e ka do wuti bi do kanye ambe do ke alaka barka do jamana ina amin ya rabbi alaka jamana alaka koloshi amin do baram na radio ko alaka barka do jeka fola alaka nyata dama ya rabbi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin trawri il baraji trawri amalma ni mu usaz bare trawre ikado ka kuna foni jeledi mauludu ikado miye bangani ni kalo kletani shege o indene na tai o minye Usman Madan Sherif Aidara jaga fona abi baraka abi sanjama bo abi ke tugo mi korole insha Allah na Allah sona nyina o keledu minye kabo usaz Usman Madan Sherif Aidara fe kata 20 mars la sabla bengera ka minye nyina mauludu Sherif ka mauludu abi ke 20 mars la insha Allah bodo bate mbala tugo bedi karamo batu ne ben tika do jona hali l'indépendant fasirba no ye Mohamed Aidara shirifuke ako angata adema PG mo da batungora minye daga ba wulilembe fasirba ko adema PG abenye makura ko nofe minye professeur bache mo sangare alika manda ko ni o kunchera ma jumene nyema nofe mo da batungora bela jelembe wulika jola ko sika ko ntemina o kuma be mina ke kula sabu adema PG tonye angaje manen kono ton mini ton shi keto tekele abi bema abi fo bema karamo da batungora sometla ka kaka beka ako minyi ademai karamo da batungora mana gela tugo okuma uklaka ben kula parce ba ko minyo sige demisa nako uluko ni ulu kangorota uya yira ka fo ni ademai nyema kura soro karamo da batungora jamana masake kala filifi na binale okuma kube mifo ukanyema wiye ukanyema munumbe etonye na malila karamo da batungora kuka ko bela jelenke kuma wore kana bo fa wore fe kana do adema kono ninga ke adema ka
cɛbɔ ye ko ko n'i y'a lajɛ olu ye jamanakuntigiya kɛ Alpha Umaru Konare a ye san 10 kɛ jamanakuntigiya la karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ye Amadu Tumani Ture Jukɔrɔma Tintin Adama Pɛji a ye Ibrahim Boubacar Jukɔrɔma Tintin ne ko u ye Amadu dɛmɛ u ye Ibeka dɛmɛ o tɛ bamanankan tilelen Jukɔrɔma Tintin bɔra min de karamɔgɔ Daba Tunkara dɛmɛ u ye ATT dɛmɛ a banna u ye Ibeka dɛmɛ bamanankan taasira ka ca i ka sira in kɔlɔnnen don ha Jukɔrɔma Tintin ayi jamana in kɔnɔ o ye dɛmɛ ye n ko kuma ɲuman tɛ ayiwa a fɔ ko dɛmɛ a ma ban n y'a sama ka bɔ a banna karamɔgɔ Daba Tunkara fasiriba n'o ye Mohamed Aidara a y'a yira k'a fɔ Adama kɔni denmisɛnninako kantigɛ da ye mun ye ɲina karamɔgɔ Daba Tunkara maa si kana u kana tugu maa si kɔ o tuma Adama ni maa min kɛra ka cɛbɔ ye Adama tɔndenw denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw bɛnna maa min kan o tigi de ka taa ni Adama ye kalafili kɛnɛ kan a banna n'o tɛ maa wɛrɛ kana karamɔgɔ Daba Tunkara ko ka don Adama kɔnɔ k'u tɛ bi u tɛ sini baara banna o tuma k'u b'o fɔ Adama jama ye o tuma maa min bɛna kɛ Adama nunjuru tabaa ye n'o ye ɲɛmaakura ye k'u ka dɔn k'a fɔ ne de ye denmisɛnninnakaw fɛla ye awɔ kunnafoni filɛ nin ye kuma ɲɛna an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate n bɛ bolo bugɔ ka don du kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Musa Bilali Sidibe ani y'a ka sɛbɛnni ye Jabate ni Ala jɛna n'a ye terrain mankan na bɔ Kayi Jabate ni maa min k'i ma ko Kayi Kayiba Jabate o yɔrɔ bɛɛ i hakili bɛ jigin terrain na Jabate k'a dɔn Kayi ani terrain ni ɲɔgɔn cɛ Jabate k'a dɔn misali don a tariki tɛ bila ko ye terrain mankan bɔli Kayi Jabate i k'a dɔn sɔmin kɛra k'a fɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kalo damadɔ i k'a dɔn a na ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn terrain sira a ɲɛnamayali Jabate o de ye ka ni kura fiyɛ Mali yɔrɔ caman na k'a sababu kɛ i k'a dɔn terrain ka taa ka segin i k'a dɔn Sénégal Kayi Bamakɔ Kayi Bamakɔ Jabate k'a dɔn a bɛna ni hɛrɛ ani nafa min ye jamana ma a barika ka bon kosɛbɛ Jabate k'a dɔn du joli bɛ yen min dira nin dɛrɛ ko la Jabate i k'a dɔn ayiwa denbaya joli bɛ yen min yɛrɛ kɛra terrain sababu la sɛbɛnnikɛla ko maa o maa n'o kɛra sababu ye ka terrain mankan bɔ Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ Jabate a wari sɔrɔ o t'a baraji sɔrɔ bali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate k'a dɔn kuma in fɔ Kayi gare la ni muso in sigilen bɛ Jabate i k'a dɔn a bara ka hami sabula a y'a mɛn k'a fɔ terrain mankan bɛ bɔ sɔɔni n'o ye tiɲɛ ye Jabate i k'a dɔn ni kura fiyɛra olu la a ko n'i taara Kayi gare la Jabate i k'a dɔn bi falelen don fa bɛɛ lajɛlen na min ye Ala ni ayiwa hadamaden senna sumayara Jabate n'o tɛ a ti ku bin na ka falen adamaden bɛ taa ka segin min kɛ a ko an bɛ don min na ko bi Umaru Sisɔkɔ i k'a dɔn magazine ye don i k'a dɔn u taar'o ɲininka a y'a jira k'a fɔ min ye terrain ka wulili ye Jabate k'a dɔn Ala de ye masa ye a bɛ na ni nafa ani ayiwa jamana ɲɛnabɔ jango Kayi sira in na a fanga ka bon kosɛbɛ Jabate a ko n'o tɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'i taara terrain gare la Kayidaw fɛ yen Jabate k'a dɔn cheminot kɔrɔ dɔw sigilen bɛ damu ye de bɛɛ u bɛ damu gosi Jabate i k'a dɔn taa yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ sabula terrain kɛra sababu ɲuman min ye a fanga ka bon kosɛbɛ nka min kɔni ye jigiw ye u sigilen don kosɛbɛ minisiri min n'o nanen don min ye minisiri muso in ye Jabate k'a dɔn maa caman jigi dalen don a kan min kɔni ye cheminot ani a terrain kanubaw bɛɛ lajɛlen ko k'a wulitɔ don sabula hali Umaru Sisɔkɔ u ye kunnafoni jɛlen min di Jabate baara kura minnu daminɛnen bɛ wulikajɔ minnu daminɛnen bɛ terrain sira kan u b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ kɛlen don terrain tɛ taa ni terrain kunkolo tɛ Jabate bi maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi ni kununko tɛ kelen ye machine 2 o bɛ Kurufina o kɔni o labɛnnen don wulili kama cheminot minnu dalen don u y'a jira Jabate i k'a dɔn cheminot caman bɛ retraite la olu caman kɔni y'a jira k'a fɔ ɲɛ bɛ tamasiyɛn minnu na Jabate i k'a dɔn o ye tamasiyɛn ɲumanba ye i k'a dɔn o kɔni b'a jira k'a fɔ ko dɔ kɛ tɛ don san 2018 gouvernement ka wulikajɔ ani jateminɛ nkalonba caman tigɛra ko terrain kunkolo sanna Jabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye nka sen kɔni Jabate i k'a dɔn min kɔni fɔlen don o bɔlen bɛ bila k'i fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la a banna bita nbelew pe minɛn sanni na Jabate waati n'a ka waati ma se bi an b'a bila yan Jabate foli ani tɔnni an n'o kɛ ka ɲɛsin Sympatec n'i y'a mɛn ordinateur onduleur a minɛnmisɛnnin n'a kumaba ka taa se k'i ɲininka ayiwa min ye télévision belebele ni mankan congélateur ani frigo n k'a dɔn ka taa se ayiwa min ye coffre-fort ye bitigiba 3 k'a dayɛlɛ Bamakɔ Jabate k'a dɔn bitigi 2 Dibidani bitigi belebeleba k'a dayɛlɛ Sotiba i k'a dɔn rond-point ba min filɛ nin ye
sotiba Buwa Jabate i k'a dɔn n'i farala numan fɛ i bɛ taa troisième point na n'i farala kini fɛ i bɛ taa k'i ɲininka ayiwa min ye Malais sira i bɛ taa fɔ Malais sira jangile la k'a dabɔ ka ɲɛsin station Shell ma ni bitigi o bitigi n'i sera yen fɛn o fɛn n'i b'a ɲini Buwa Jabate i b'a sɔrɔ yen sokɔnɔminɛn damu li ɲuman ka taa se fauteuil ba ma ani sokɔnɔminɛnw Sympathèque an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin u ma hali bi t'an ka bila Bita an b'a bila yan Buwa Jabate i k'a dɔn surafana t'u ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bi bɔ maa min kun bɛ suya kɔlɛ la Ahmed Jakite Buwa Jabate Daba Tunkara wa assalam